Aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o dɔ o de ka fɔ minfɛnjugu tagabaw ani maa minnu bɛ yen nɔ, n'u bɛ ɲɛnamini, minnu bɛ ɲɛnaminifɛnw kɔni kunu. Ɔ, a yirala k'a fɔ ko Mali la, ko musolakaw ta a bɛ ka caya kosɛbɛ dɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera mɔgɔ koɲɛ la, olu y'a yirala k'a fɔ ko lawale kɔrɔlen, an ka jamana kɔnɔna la, minfɛnjugu tabaw ale ni ɲɛnaminifɛn minbagaw, ko o tun ye cɛlakaw ye. Nka ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi, musolakaw, ko olu kɔni ta bɛ ka caya a ko la. Ayiwa, min yɛrɛ ye association minnu sigilen bɛ nin maa ninnu kɔni kɛlɛli kama, ni an b'a fɔ o ma Association de lutte contre la toxicomanie juvénile au Mali, olu kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ. Sɛbɛn kɔnɔna la, u y'a jira k'a fɔ ko san 2021 kɔnɔna la, Mali la, a yirala k'a fɔ ko kɛmɛ kɛmɛ sara la o kɛmɛ kɛmɛ sara la, i n'a sɔrɔ 25, ko olu bɛɛ lajɛlen ye muso ye, ko olu ye minfɛnjugu tabaw ye Mali kɔni na. Ayiwa, o de hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ tuguni ko o mɔgɔ 25 kɔni na, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko a bɛɛ ye denmisɛnnin minnu yɛrɛ si bɛ taa san 18 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, o hukumu na, kɛnɛya tigilamɔgɔw, olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka kɛnɛyaso la congé, kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa minfɛnjugu kɔni furakɛli la, ni a bɛ kunkolo wuli se maaw ma, ko o furakɛli yɔrɔ la, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko tuma bɛɛ musow bɛ ka na. Ayiwa, k'o ye waleya ye, waleya kura don an ka jamana kɔnɔ, ko sabula nin fɛn ni tun y'a fɔ dɔrɔn k'i kun hakili bɛ taa cɛlamɔgɔw de kɔni fɛ yen nɔ. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ, maa dɔw y'a jira k'a fɔ fana ko san 2021 kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya janvier kalo kɔnɔna na, ko nin ye muso dɔ ye ko Falajɛ fan fɛ, Alide Bamakɔ la, ko ale yɛrɛ ye minfɛnjugu ninnu kɔni sababuya la, ko ale ye waleya cɛjugu dɔ kɛ. O de ye k'a fɔ k'a maminɛkɛ kɔni bɛ yen nɔ, ko ka muru kɔni turu a la. Ayiwa, k'a tilal'o la, ko a kun ni i ɲɛsin a min ye a maminɛkɛ in bamuso ma, ko ka muru turu o fana la. Ayiwa, o kɔni senfɛ, ko a kɛra i n'a fɔ ko fa kɔni nana don a la. A y'a jira k'a fɔ k'a bɛ boli, mɔgɔw kɔni y'a minɛ ko u kɔni bɛna a bugɔ. Ayiwa, o de hukumu na, ko finitigiw kɔni nana a minɛ ko ka taa n'a ye. Wa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni, u sera maa dɔw ma k'a ɲininka ni ale yɛrɛ ye maa ye min ye ni minfɛnjugu ninnu kɔni tabaa dɔ ye. Ale yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye musolaka ye, wa den fila de kɔni b'ale bolo, wa ale nimisalen don kosɛbɛ nin waleya in kɔni na, sabula ale tun b'a kɛ tuma min na, ale tun t'a dɔn ko nin bɛɛ b'a la. Ko bi bi in na, ale nimisalen don nin minfɛnjugu ninnu kɔni tali la, sabula tuma dɔ la, wari tɛ kɛ ale bolo ka nin minfɛnjugu ninnu ta, ko a b'ale bila kɛwalikɛ la. Ale bɛ kojugu caman kɛ walasa ale ka wari sɔrɔ ka ani minfɛnjugu ninnu kɛ, ko a kɛ kɛra damatɛmɛ ale bolo, wa ale t'a dɔn ale bɛna kɛ cogo min. Wa dɔ fana y'a jira k'a fɔ fana ko ale b'a kɛ kabini wagati jan, wa ko ale t'a sɔrɔla a terimuso dɔ de fɛ, ko o de kɔni tun bɛ nin minfɛnjugu in d'a ma, ko k'a jira k'a fɔ k'a bɛ fasa, sabula ko ale tun ka bon o wagati. Nka nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nimisalen don u ka nin waleya in kɔni na, ko sabula minfɛnjugu filɛ, n'i y'a tali daminɛ, ko a n'a kɛra damatɛmɛ i bolo, ko i bɛ se ka ko sugu bɛɛ kɛ walasa i ka se ka a min, ko i bɛ se ka fagali kɛ, i bɛ se ka sonyali kɛ, i bɛ se ka ko kuntan caman kɛ walasa i k'i ka nin minfɛnjugu in kɔni sɔngɔ sɔrɔ. O de kun na, kɛnɛya tigilamɔgɔw, u y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi, ko bɛɛ lajɛlen ka i ka denmisɛnninw kɔlɔsi, sabula nin ko ye ko min bɛ ka kɛ damatɛmɛ ye an ka jamana kɔnɔ, ko cɛ ko t'a la bi, muso ko t'a la, ko bɛɛ lajɛlen bɛ minfɛnjugu ta, wa ko a bɛ kɔlɔlɔ lase an ka jeunesse ma, n'o ye sifinnamaw ye, ko a caman bɛ ka kɛ fatɔ ye, wa caman bɛ kɛ binkannikɛlaw, dɔw yɛrɛ bɛ kɛ maafagala ye, ko ka sababu kɛ nin minfɛnjugu ye. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako kɔni kunkanko ye k'a da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.